Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Bɛndugu pɔsɔni, o ye olu ka bagan 15 faga yen nɔ. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Bɛndugu ni ale kɔni bɛ Jankɔn commune kɔnɔna la, ko mɔgɔ dɔw kɔni de bɛ yen nɔ, olu bɛ yiri ɲɛji bɔ kɛ. Walasa olu kɔni ka se ka yiri ɲɛji caman kɔni sɔrɔ, ko olu kɔni bɛ taa ni pɔsɔni sugu dɔ de ye ka taa o kɛ yiri ninnu na. O baara ninnu kɛlen kɔfɛ, dugudenw olu ka baganw kɔni taara kungo kɔnɔna la, olu fana taara ka taa nin yiri ninnu buluw dun ale ni yiri ɲɛjiw. O kɔni kɛla sababu ye, bagan 15 ɲɔgɔnna, olu bɛɛ lajɛlen u da ka sa yɔrɔnin kelen. Ni duguden ninnu kɔni, olu ye a laɲini u ka sigida ɲɛmɔgɔw fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ walasa cogoya min na ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana se ka olu ka baganw sɔrɔ. Ko olu kɔni ɲɛ bɛ nin ko ninnu kɔni taabolo la ɲama, ko don n'a nataw la, ko a bɛ se ka kɛ yɛrɛ nin fura minnu kɔni bɛ ka kɛ yiriw la walasa yiri ɲɛji caman ka sɔrɔ, ko a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fɛnɛ olu ka yiri ko o bɛ silatunu. Ko nin waleya ninnu kɔni, a bɛnnen tɛ olu ma. Ko o sababu la, sɔnni olu ka bagan wɛrɛw ka kasara, ko sigida ɲɛmɔgɔw olu kɔni ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ. An balimaw, ni kibaruya ni tun b'an bolo ka da aw tulo kan, ani ce aw ka kulomajɔ.